Ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu, a kɔrɔ ye e Ala min bɛ mɔgɔ jaabi. Kojugu. Ala, ne mago bɛ suntigɛ la, e Ala min bɛ ne garijɛgɛ la. Ala, ne mago bɛ furu la, e Ala min bɛ ne ka dugawu jaabi, n ka furu sɔrɔ. Ala, anw ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ, e Ala min ka dugawu bɛ jaabi, k'an ka jamana kɛlɛ ban. E y'a faamu wa? Kojugu. Ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu, i b'a wurudi k'a kɛ siɲɛ 55. Ayiwa, ne ko a t'a sɛbɛn nin kɔrɔ ko le premier jeudi de vendredi 2024 de wa? Automatique don. Ya mujibu, ya mujibu, n'i ye Ala tɔgɔ wele o la, o ka di Ala ye kojugu. E tɔgɔ tɛ Kasimu ye yan? Kasimu ka di ye o, nka ni a tɛna ka ɔ ko kɔlɔnjɛbakaw ka dankelen ye, o ka di ye ni Kasimu ye. O tuma ya mujibu, n'o tɛ Ala yɛrɛ tɔgɔ da kelen don, o ye Alahu ye, mais tɔ ninnu ye tandu de ye. O ye sɛbɛ bɛɛ ye o. Ɛ Batumani Gaku, a tɔgɔ t'o ye wa? Mais mun ye banabakaw ka ambassadeur d'a kan? O y'a kɛwale de ye. Sɛbɛ o de bɛ tɔgɔ wɛrɛ da i la ka fara i fa ta kan. N'o ma kɛ dɔrɔn, i tɛ yen. Ya mujibu, ya mujibu, o de ka di Ala ye kojugu. O de ye Ala tando de ye. Mujibu min bɛ dugawu jaabi. A ye nin wurudi siɲɛ 55. Arahimi, o kɛrɛnkɛrɛnlen don. C'est pas pour tout le monde. Non, bɛɛ t'o sɔrɔ. Ils sont choisis. Bɛɛ tɛ dɛ. Nka ka diɲɛ sɔrɔ, ka lahara sɔrɔ, bisimilahi rahmani rahimi de don. Ɔ, i jija bi, ya mujibu kɔfɛ, a wurudi siɲɛ 786. O y'a adadulu kasɔ yɛrɛ de. A b'aw jija k'a sɛbɛkɔrɔ wurudi su in na. An bi yan, min ye su in na ta, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Minnu ye suw ta, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. U kana saliya dɛ. Konate, an bɛ su ta Konate ye. Tiɲɛ don, wusula kasa ka di dɛ. Nka wusula bɛ kasa bɔ k'a to yɔrɔ min, n'i y'a ta ka bɔ yen k'i bolo da yen, aa, i bɛna dɔgɔ Ala ye kami ɲɛgɛn. Ne tun t'a dɔn ko an bɛ yen bi o. Ne wulira ka n sama n dan ye. Moriw ko n ma ko ɛri jumɛn, ɛri sera. N ko ɛri jumɛn? N ko suntigɛ ɛri wa? Ko arajo. Ɛ, n ko arajo wa? Ɛ, ko tilegan na taara ko wa, ko su in na taara. Ɔ, diɲɛlatigɛ a ma nɔgɔ dɛ, nka a bɛ bɛn a ma parce que an ye baarakɛminɛnw de ye. Baarakɛla bɛ sɛgɛn, nka baarakɛminɛn tɛ sɛgɛn. Hali n'i y'o dabani bila foroda la, ni dugu tilala, n'i taara ta, a b'a fɔ n bɛ yan, an bɛ ten. Nka ko hali n'o ye ɛri bɛɛ ta, hali suntigɛ ɛriniw n'o taara, an bɛ n'o tigɛ yan. Kanu ka baara de don. Ala ka hɛrɛ k'an ye. O tuma bi su in na, an bɛna basumalatu in dugawu kalan. Ala ye min jira an na Mali kan su in na, an bɛna dugawu kɛ. An kelen tɛ karamɔgɔ ye, nka an ye jamana in kanu. N bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ, ala ni tan bɛ min bolo, u k'a kɛ Ala kama, u ka Konate kɔrɔbɔ Ala yɛrɛ jati kama. Ni tan b'i bolo, tamaroden 786, sin k'o ɲini k'o bila. 786, n'i ma se ka, n'i y'o sɔrɔ, i b'a wurudi o tamaro de la. N'i ye tamaro bila i ɲɛfɛ, n'i ko bisimilahi rahmani rahim, i bɛ kelen bila. Bisimilahi rahmani rahim, i bɛ kelen bila. Bisimilahi rahmani rahim, i bɛ kelen bila. Nka n'a bɛɛ lajɛlen dafara, gundo bɛ tamaro la dɛ. Kojugu. N m'a f'i ye, ni muso kɔnɔma ka tin gɛlɛyara cogo cogo, n'a ye tamaro dun, tin bɛ nɔgɔya. Fa k'a dun. Jibiriya nana fɔ Mariyama ye ko I ka tin wulila ko taa tamaro sun in taa yagayaga, n'a binna i k'a den ta. A ko ne b'o den dun cogo di, fɛn min jalen don? Jibila ko a ma ko Ala min ye ne ci, ko a se b'o ye, n'i magara a la dɔrɔn a bɛ kɛ kɛnɛ ye. Mariyama taa i bolo touché tamaro la, a nugura o yɔrɔ bɛɛ ka tamaro feere k'a di yɔrɔnin kelen. A y'a yigiyigi dɔrɔn, tamaro binna. Mariyama y'o den ta k'o dun. Isa bangera nɔgɔya la. Fɛn fila bi yan: tamaro jalen, Mariyama bolo dara a la, a nugura. O ye kabako dɔ ye. Muso min bɛ yen ni cɛ ma deli ka s'a ma, f'a garijɛgɛra ni kunufɔya kunu ye, o bangeni ma nɔgɔ, tamaro y'o nɔgɔya. Aw ka jamana tɔɔrɔ ni a gɛlɛya bɛ se ka gɛlɛya fo ka taa se npogotigi densɔrɔbali ka bangeni yɔrɔ ma. Tɛ s'o ma dɛ. Wa hali n'a kɛra ten, Ala min y'a ka jɔ dɔ ci k'o k'a bolo da tamaro jalan la k'a bɛ nugu, o Ala min y'o tamaro jalan nugu, a se b'o Ala ye k'anw ka jamana fana basigi koyi. Mana ɲini ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ, kerecɛn fara n da la, maa o maa, diinɛ o diinɛ dɔ b'i bolo bɛɛ, hali bamananw kɛ, olu bɛ bisimilayi fɔ, u t'a fɔ tu bisimilayi ya, tu bisimilayi zaye zanziri kariba y'o fɔ ne ko Ala, ne ko a kira ma ban. O bɛɛ tɛ bisimilayi dɔ ye wa? Kako n bɛ tila ka nin yɔrɔ in d'i ma. Ayi, siri kana da siri ma, hali n'u ye pɔni kɛ k'i minɛ, i bolo mana don baara o baara la, a si tɛ ɲɛ. N ye nin min kɔri, n bɛna tila k'a d'i ma hors antenne na. Tu bisimilayi zaye zanziri kariba y'a fɔ ne ko Ala, ne ko a kira. Jamana labɛn cogo o cogo, kariba ɲɛ b'a la o ma, o b'a fɔ tellement faamu de. Ala ka limaniya d'a ma. A y'a janto o la, a ye basumalatu wurudi 786. Su in na an bɛna dugawuba kɛ arajo la. Ee, an ka Mali basigira kaban, bilahi talahi, a kɛra kaban. C'est à dire min bɛ an kɔnta ko ninnu na, ayi, an ti ci a la setigiw fɛ de, ayi, fo garibuw de bɛ sogo k'a fa ye. Kojugu. A bɛ tila k'a bolo don a kunna fana k'a bɔ k'a kɛ Ala ye. O b'an kɔnta k'a fɔ ja Ala bɛ k'an jate a ka mɔgɔw fɛ, o ye waso dɔ ye. Min b'an bila ko ninnu na k'a kɛ, dɔwɛrɛ tɛ o. Ni Ala ye maa jira i sogo jira mɔgɔ la ko taa fɔ nin ye k'a ka nin kɛ tan, e yɛrɛ b'i kɔnta ko ja Ala b'a dɔn ko ne b'i ye o. N'o tɛ Madu ka ca dɛ. Ee, a ka ca koyi. N yɛrɛ ye dɔ ye. An sinsinlen don Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Naam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. An bɛ tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. N'an bɔra yen, an bɛ sinsin ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, n'o ye bisimilahi rahmanir rahim. Dɔw k'a ma ko basimala. Naam. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. N'an bɔra yen, an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu taala fɛ, Ala ka jidi Muhamadu kan. Amin. Jeliba, nin de dasa ka kɔlɔsiw ye, catiribɔla dasa o ka kɔlɔsiw tɛ nin ye. Maa i bɛ ko o ko la, i janto i yɛrɛ la, kɔlɔsibaga bɛ bɛɛ la. Nka ni an kun ye kɔlɔsi feerela ye, n kun bɛ basumalatu yɔrɔ dɔ d'i ma, e kun b'a ta sa ka t'i jɔ arajo Liberté da la, sugu ko tɛ dɛ, i kun b'i jɔ da la yan, n bɛ basumalatu fayida dɔ d'i ma, i bɛ jɔ ni kɔlɔsi nin ye, sanni an ka bɔ a bɛ san ka ban. Konate. I b'a fɔ bisimilahi, kɔlɔsi sanda bi yan, arahamani, jɔnni b'a ɲinina, arahimi, a ka sa. Allahu akbar. Konate. Bilahi, nin di feere ta ye, feere ka tɛ nin n'a ye nin feere, an bɛ taa jahanama kɔnɔ. Konate. N'o tɛ i kun b'i jɔ n'a ye da la sisan, mɛ dibi mana bonya ka kameratigi ka a tɔgɔ ye di fɛn. Fɛn in tɔgɔ ye di? Han, projecteur. Dibi mana bonya cogo o cogo, n'i ye bitɔn ni bitɔn digi, a bɛ seconde joli kɛ ka minɛ? A cayalen ye seconde 2 kɔni ye. I magara la dɔrɔn, a mɛnɛna. Mais munna e bɛ maga Ala tɔgɔ la, o bɛ fa k'i kunna? O tuma Ala ni niya jumɛn de ka teli? An ka da Ala la, an ka da Ala la. An sinsinna n'o Ala taala tɔgɔ barikama ye. Naam. Inna mawdu'ana al-yawma yajri hawla fawaid rahma. Ko an ka bi walanda bi boli ne nafa kan. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Aa, o de la Kasimu, u bɛ to ka ziiri dɔ da, i b'i janto a la. Ala ka nɛɛmɛ barika da, kana kɛ fitiriwale. O b'a f'i ye ko fɛn saba dir'i ma k'i k'a tila mɔgɔ saba la. Jakumanin b'i bolo, ani sɛ, ani wulu. A bɛɛ tɛ sokɔnɔfɛn ye. Jakuma b'i bolo, sɛ b'i bolo, wulu b'i bolo, i fa bɛ yen, i muso bɛ yen, i ba, c'est-à-dire i ba bɛ yen, i muso bɛ yen, i muso ba bɛ yen. Nin fɛn saba b'i bolo k'i k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, a n tɛ nin kurukuru. I bamuso, o b'i kɛrɛfɛ. I muso, o b'i kɛrɛfɛ. I muso ba b'i kɛrɛfɛ. K'i ka wolo ni jakuma ni sɛ tila u la, e b'a tila cogo di? A t'a ɲɛdɔn wa? I bɛna ɲɛfɔ a ɲɛna. I bɛ jakuma di i muso ma. I b'o di i muso ma. Ayi, ni fɛn t'i ka du kɔnɔ, fɛn bɛ sigi ɲɔgɔn du min kɔnɔ, i muso bɛ taa yɛlɛma yen koyi. O ye jakuma sɔn ye dɛ. Muso min b'a cɛ sutura, o ka dɔgɔ dɛ. Sigiɲɔgɔn du min bɛ yen ni sɛ wɔrɔtilen bɛ du ye waati bɛɛ, e bɛ bɔ suntigɛ kuma in na ka taa ɛ minɛ ta bɛ minɛ, k'a taara tasuma bɔ la yan fɛ ka duman to yen, ale ti fara yen na. N'i ye jakuma mara, n'i ti fɛn d'a ma, a bɛ yɛlɛma sigiɲɔgɔn du kɔnɔ. Sɛ, o di muso ba ma. E o don dɛrɛ. Hali n'i ye dagabana mobili bɛɛ san ka di muso ba ma, aa, ni denmuso kɛlɛra don, a b'a fɔ a ye cɛnin wa, cɛnin tɛ mɔgɔ ye o, n y'a f'i ye ko maa tɛ. O tuma sɛ bɛ ten, ni sɛ kɔnɔ fara dɔrɔn, a b'a dabɔlɔ kɛ tan de. Aa, n'o tɛ, ni muso o muso farala a denmuso kan ka jɛ ka cɛ fana kɛ denmuso ale yɛrɛ den dɔ ye, i b'olu ka furu ye. Ni cɛ yɛrɛ m'a fɔ ko n ba ba don, i t'a dɔn. I janto o la dɛ. A tɔ yɛrɛ bɛ taa kɛ cɛ yɛrɛ kɔnɔfɔ ɲɔgɔn si tɛ sɔrɔ bilen n'a muso ba tɛ. Nka o man ca dɛ, o man ca dɛ. Min bɛ ɲinɛ ko kɔ, o de ka ca. Le coq yɔrɔ, o ye an buranaka ninnu ka sin ye. Han, olu ka sin tɛ sɛ ye, dununkɔrɔnin tɛ, le poulet. Kabini an ye, an y'a ye an ka faamaw, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ni mɔgɔ tugutɔ ye sɛ kumakan kɔ, i y'a jɛ dɛ. Nka n bɛ fɛn kelen f'i ye: n'i ye fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan k'a di sɛ ma, a b'a yɛrɛkɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a dun. A dunnen kɔ, o de k'a fɔ alhamdulilayi, a b'i da kɛ tan. Mana i bɛ sɛ di muso ba ma, wulu, wulu di ba ma. E wulu t'a tigi janfa. N'i ye sanji ye ka wulu gosi, a b'a tigi ɲɛna filɛ. Wulu tɛ mɔgɔ janfa dɛ, wulu tɛ mɔgɔ janfa. Jogo damadɔ bɛ wulu la, n'o ma dafa i la, i tɛ alijinɛ y'i ɲɛ. Wulu. Wulu ka sunɔgɔ man jan. Maa o maa ka sunɔgɔ ka ca, i sen di lahara ko la. Waati bɛɛ e bɛ sunɔgɔ la. Kira y'a fɔ k'ale taara alijinɛ kɔnɔ, k'ale y'a sɔrɔ jahanama tɛ yen, alijinɛ tɛ yen, ko mansɔnw de sigilen don. Donc mansɔn dɔw bɛ jahanama kɔnɔ, olu ka siman banna, dɔw ka biriki dɛsɛra. Exemple dɔw quoi. Tuma na a taara alijinɛ lajɛ, a y'a sɔrɔ dɔw ka sobasima sigira, u b'a la ka potow kɔli, mais siman tɛ yen. Mais k'ale ko Ala ma ko nin ye musojɔlaw ye alijinɛ kɔnɔ yan. Ko Ala ko Ala kira ma ko ee ko alijinɛ ɲinina minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, ni min ye nafila seli daminɛ, o yɔrɔ bɛɛ cɛncɛn bɛ na to, an bɛ dɔ jɔ ka fara a ka alijinɛ so kan. Tuma na ni min ye sarakati bɔ, an b'a lajɛ ka kilimuw don a la. Ni min ye sinji tugu, an b'a lajɛ ka anpulu ɲɛnamaw k'a la, ka karo da dɔw la, dɔw yɛrɛ ta dugumana fɔ sanfɛ, a bɛɛ karo. Donc o tuma na alijinɛ tɛ yen, mɔgɔ ka baara de bɛ yen. E y'a faamu wa? Ɔ, sunɔgɔbakɛla, samiya daminɛ na, e na ɲɔ tigɛ. Ɔ, wulu tɛ sunɔgɔ. Wulu tɛ sunɔgɔ. Wa wulu karilen don. Karibariya de ma an mako sa wa, nata ma an mako sa wa. Warda bima kasamahu Allahu laka takunu min agna nasi. Khalas. Ala ye nin yɔrɔnin min d'i ma, kun n'o ye, ka n'i tigɛ jabile. Ala ye nin yɔrɔ min d'i ma dɛ, Ala e ka fisa dɔw ye o, e bɛ dɔw ye. Tuma Ala ye nin yɔrɔ min d'i ma, kun n'o ye. Ne m'a f'i ye n ko misiri dɔ kun bɛ yen. Karibaliya bɛ adamaden kɛ jɔ de ye. Seydina Ali ko ten ko a tɔma o o ye kɔni abadi ko nata ye jogo ye, ko adamaden b'i sa a dɔnya juru la. Dɔ taara misiri la, a taara sukaro bɔrɛ kelen, taara sukaro bɔrɛ kelen di misiri la, ko k'o di alimami falako ma. Sukaro pake kelen, ko k'o di alimami ma. E y'a faamu wa? Alimami falako sukaro bɔrɛ kelen, alimami yɛrɛ yɛrɛ n'o ye chef de la mosquée ye, pake kelen. Salamu bilara, alimami falako ko a bɛ wuli n'a ka sukaro ye. Alimami ko ayi, e kɔni tɛ fili kɛra la. Cɛ yɛrɛ mana n'a y'an bayyana sisan, a ko ne ta ye nin ye. Misilamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan, u ye alimami falako dɔgɔya. E ta tɛ, a tɛ di. Jɔnni bɛ bɔrɛ di alimami falako ma, ka sɔgɔ pakenin kelen di alimami ma? Jɔnni? U ye sukaro pake bɔsi, bɔrɛ bɔsi alimami falako la, k'o di alimami ma. Adamaden ko n'i yɛrɛ ka sukaro pake di min dira a ma, a ye Ala fo n'o ye. Alimami y'a ka sukaro bɔrɛ ta ka taa so. Cɛ tora so kɔnɔ, sukaro bɔrɛ min b'a pakenin min b'a bolo, muso bɛ to ka sukaro ta k'o kɛ mɔni na, o bɛ to k'a min. Sukaro den damadɔ, waribiye kun bɔra. An karamɔgɔ, ja miliyɔn caman de bɛ sukaro karitɔn in kɔnɔ, ka sukaro kisɛ damadɔ bila a kunna. Silamɛw, an ka kari. Nin yɔrɔ bɛɛ, muso bolila ka sin a cɛ ma. Ee, a ko ni sukaro bɛɛ bi ta, aa.